Jamana an bɛ aw fo ka koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɛbɛ minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa k'aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ an k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabɔ la an bɛna kuma lakanabaliya taabolo dɔw kan Mali jamana camancɛ marabolo Segu dugu bɛ wele ko Masina ani tilefɛla yɛrɛ fana na Kayi ani Ɲoro du Sahel gɛlɛya minnu b'a la ka taa ka ɲɛsin mɔgɔw ma yen nɔ. An bɛna kuma o taabolo dɔw kan ni kibaruw kɔnɔ. Minnu fana bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye n'olu bɛ Koro olu dɔw fana jabala falela ka taa n'u ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la n'o ye site ye. An bɛna kuma o fana taabolo dɔw fana kan ni kibaruw kɔnɔ kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'u ka tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. An y'a fɔ ten Saloba ale ye Masina dugu dɔ ye yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwalekɛlaw kɔni kɛlen don ka nkara da dugu in na a kɛrɛfɛ dugu caman wɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ i n'a fɔ Sule mɔgɔw sɛgɛnnen don kosɛbɛ mɔgɔw tɔɔrɔlen don u t'a la ka hali balo ɲuman sɔrɔ ka dun bilen an ye nin seereya min sɔrɔ an k'o lamɛn nin kumakanw na. Ba fila ni ɲɔgɔn cɛ fulancɛ in na yan nɔ ani masine ba tigɛ ka na an ka bolo in kan yan nɔ Saloba a baara gɛlɛyalen don an ma foyi fɔ a ma na ni ɛri in na anw bɛ degun min kɔnɔ Saloba ni Sule fana y'a damana komini ye Sule ye nɔfɛ dɔ komini dugu kɔnɔ dugu dɔ accord kɛ dugu minnu ma sɔn ka accord kɛ o dugu kɛra ka taa fara ɲɔgɔn kan Sule u bɛ degun kɔnɔ an mɛ waati min kɔnɔ ka na se sisan ma u fara ni ɲɔgɔn kan ye a n'a kalo 3 ani dɔɔni a bi o bɔ balo t'i d'u ma foyi t'i d'u ma u bɛ degun kɔnɔ jango taa se firako ma sisan Sulekaw de y'a commencé ka bɔ Sule ka na Saloba u nana ka na balo san u nana ka na balo san ka tile wotoro kun ye wotoro 8 de muso 3 tɔ bɛɛ ye cɛw ye cɛ bɛ se cɛ 9 ma ka na balo san Saloba ka tile ka wuli Saloba sufɛ k'u bɛ taa Sule u bɛ taa di mɔgɔ minnu bɛ yen ni suma tɛ yen u bɛ taa di u ma an kɔni t'a dɔn ja kɔni bɔra position min na réussiw taara ka t'u da Sule ni o dugu laban ni ɲɔgɔn cɛ u kɔnɔ u y'u kɛ minɛnw bɛɛ sarse yan nɔ mɔgɔ t'a suma hakɛ dɔn maa ci t'a suma hakɛ dɔn o dɔrɔn seegin a bɛɛ sarselenba ka taa se yɔrɔ bɛɛ u ye mugu wiliw la u ye mugu wili o yɔrɔ bɛɛ muso kelen jɔkina u yɛrɛ kɛra kungo kɔnɔ mais muso 3 de yara muso 2 kɔni o ye Sule sɔrɔ mais n bɛ se k'a fɔ muso 2 ye Sule sɔrɔ mais cɛw yɛrɛ kɛra cɛ ninnu na mɔgɔ minnu mɛ yi fɔlɔ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 3 bɔ muso kelen u ye mugu cɛ ura min kɛ wotoro ninnu bɛɛ minɛ ka nafolo bɛɛ minɛ Sule ni Saloba cɛ k'a bɛɛ minɛ muso min ye mugu cɛ ni kisɛ ye muso min sɔrɔ o tilala ko muso ye ni minɛ tuguni o bila wotoro kɔnɔ ka minɛnw bɔ wotoro dɔ kɔnɔ ka muso in bila wotoro kɔnɔ ka denmisɛnnin min cɛra cɛmanin dɔ kuma ye o ye denmisɛnninma ye u y'o fana gɛn ka t'o minɛ o dalen k'o de don wotoro in kɔnɔ kasɔrɔ k'a fɔ k'o kana ni muso jɔ kelen ye Saloba a bɛ se Saloba ma sɔrɔ dugu jɛra a ma kuwara a fatura den yɛrɛ b'a sin na den kɔni basi mɛ den sɔrɔ den biya komini minnu mɛ anw ka nin ba fila ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ n bɛ se k'a fɔ komini min mɛ bi ko fanga bɛ se k'a da don komini ka kuma na n'a tɛmɛna komini fila kan a tɔ bɛɛ bɛ accord kɔnɔ mɔgɔ se ka kuma o kura donc i b'a fɔ ko Mali dɔ tɛ quoi anw tɛ Français da fana na an bɛ Mali yɛrɛ cɛmancɛ la fanga bɛɛ Saloba ya mais baara position ye cogo min an kɔni t'a dɔn fɛɛrɛ min bɛ a ko ninnu na u k'a lajɛ u k'an bilasira dɔɔni quoi wa minɛnw bɛna yɔrɔ min k'a minɛ don fo bi ka bɔ Saloba yan nɔ ka taa o yɔrɔ yɛrɛ ka taa lajɛ cɛnni kɛra position min ye o ma se ka kɛ olu bɛ taa di minnu ma u bɛ yen foyi ma d'u ma u b'o cogoya in nɔ mɔgɔw fana tunlen u fara ye de wa ou bien u tunna u yɛrɛ ma de wa u kɛra cogo min ka aw k'a lajɛ a tɛ kilo 30 bɔ a tɛ kilo 20 bɔ fanga k'a lajɛ halisa u k'a lajɛ ekɔliso kuma kɔni tɛ kalan wulila duguba kɔnɔ ye o bɛɛ b'o kalama anw fɛ yan nɔ jɔn bɛ se ka kalan o kuma fɔ yan mɔgɔ minnu mɛ yan n'u tɛ accord kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ dugu komini 2 mais dugu minnu d'a kɔnɔ ka fara o komini kan o dugu bɛ kɔn dɛ ka bɔ Saloba yan fo Sule yɔrɔ taara min tɛ accord kɔnɔ i bɛ bɔ yan nɔ n'i ye ngolo kunna Koro n'i y'o bila i b'a minɛ fo Segu an mun fɔ kuma donc n'an ko an bɛ kuma anw ye kunfinw ye anw bɛ kalan mais an fana bɛ ɲini ka bɔ ko dɔw fana kalama han fanga k'a lajɛ salamalekun. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Kayi mara ani Ɲoro mara la jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka nkara da nin dugu fila in tɛmɛsiraw kan mɔgɔw ka don ka bɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ min wele ko blocus a kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase mɔgɔw makoɲɛfɛnw sɔrɔli ma an ye sira dɔw sɔrɔ a ko kan an k'o lamɛn nin kumakanw na. Tuma caman na n'i bɛ voyager
ka bɔ ɲoro kɔnɔ don o don tɛ mɛ kuma kelen don u bɛ bala ka don u bɛ bala ka bɔ voilà donc kuma dɔ la n'u bɔra sisan u bɛ mɔgɔw ka papiyew layɛ u b'a fɔ dɔrɔn ko n'i ye ɲoro kan ni ɲoro b'i ka papiyew kan u bɛ taa n'i ye kuma dɔ la ni ɲoro b'i ka papiyew kan kari kɔnɔ mɔgɔw u bɛ fɛnw na u b'u deli kuma dɔ la u b'a tigila mɔgɔw to yen bon pour les produits de première nécessité da dumuni fɛnw ni fɛn misɛnnin caman na o problème ba tɛ yan nɔ ka sababuya kɛ min ye ɲoro yɛrɛ fɛn caman min i b'a sɔrɔ olu bɔ Moritani de ka don donc Moritani ni ɲoro cɛ o problème ba tɛ yen première nécessité fɛn ko problème ba tɛ ɲoro yan ala ko tiɲɛ nka carburant ko dɛsɛ dɔɔnin bɛ yen o carburant ko dɛsɛ yɛrɛ y'a kɛ edem ka cogoya falenna kosɛbɛ an bɛ ka bi ka dɛsɛ ye edem senkɔrɔ kosɛbɛ ala ko tiɲɛ voilà donc mais da dumuni fɛn kɔni alhamdulilayi malo farini mugu tulu nɔnɔmugu suguru o kɔni ça va olu bɛɛ b'o o cogo kɔrɔw la duruduru ni tantan bɛ se ka fara fɛn dɔ kan ani compagnie de transport dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ni olu tun bɛ mɔgɔw ka minɛnw ta ka sigi k'u ta ka taa o y'olu dɔw ka chauffeur dɔw minɛ donc olu dɔw ka chauffeur dɔw minɛ o fana ye fɛnw na n'u ka suma dɔɔnin mais u bɛ na u ka prix ma yɛlɛma fana kuma caman na. An tɛ se ka voyager sisan nɔ ka taga yɔrɔ la i n'a fɔ Bamakɔ taga sira in fɛ o gɛlɛya b'an kan nɔ mun ye an ka région ye dumuniko ta sira fanfɛla la parce que mobili tigi caman kɛlen don k'i jɔ sisan nɔ ka sababuya kɛ binkanikɛlaw ka kɛwalew ye parce que u bɛ siran u ka mobiliw kana na taa tiɲɛ an tɛ kan ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la bon an yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ n'an ye anw ye commerçant ye ou bien transitaire minɛn caman bɛ yen nɔ an kɛlen don k'u lajɔ u tɛ se ka taga Bamakɔ bon Bamakɔ fana minɛn dɔw bɛ yen nɔ u tɛ se ka na ka yan nɔ o difficulté b'an kan. O kɔfɛ mɔgɔ caman b'olu sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye ni ka na koro ale ye Banɲagara mara dugu dɔ ye jamana camancɛ la o kun bɛ kalanso kɔnɔnaw na ani fo ka taa se mɔgɔw ka jabalaw mɔgɔw ka so kɔnɔnaw ma waasa kalanta ka se ka kɛ ka ɲɛ HCR mɔgɔw olu ni commission nationale chargée des réfugiés mɔgɔw ye baara dɔw kɛ waasa ka se ka kɛnɛ dɔ labɛn mɔgɔ ninnu bɛ se ka bɔ kalanso kɔnɔ cogo min na o baara tɛmɛna cogo min na an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka commission nationale chargée des réfugiés ɲɛmɔgɔ dɔ ka kumakan lamɛn ni o ye Mohamed Lamine Touré ye. Donc koro ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ administration ani dugutigilakaw donc o ye yɔrɔ dɔ d'u ma yɔrɔ min ni koro ye 4 km hakɛ donc HCR na nɔfɛmɔgɔw sera ka yɔrɔ jɔ ye u sera ka si yɔrɔ d'u ma ye donc u ye so caman jɔ o yɔrɔ la donc parce que école kun bɛna dayɛlɛ donc ninnu kun bɛ yen donc u sera ka u labɔ école kɔnɔ ka t'u bila so kura ninnu kɔnɔ donc u bɛ yen donc dɛmɛ bɛ ka k'u ye n'o dɛmɛ o ye dɛmɛ fɔlɔ o ye sɛbɛnko ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu tɛ dunan gansan ye ninnu bɛ gouvernement yɛrɛ ka mara de kɔnɔ bɛ gouvernement de ka protection kɔnɔ donc u ka kan ni dɛmɛ ye donc gouvernement kan janto la donc gouvernement y'a ka baara kɛ donc basi foyi t'u la donc halisa bɔra kɔrɔ waati min na a y'a sɔrɔ dɛmɛ bɛ ka continuer donc dɔ bɛ ka na ni balo ye dɔ bɛ ka na ni minɛnw ye bɛɛ bɛ ka segu kɛ bɛɛ bɛ ka segu kɛ. Gɛlɛya t'aw bolo a bolo baara in na. Bon gɛlɛya kɔni e b'a dɔn baara bɛ ni gɛlɛya de don parce que ni mɔgɔ cunni kan ka sɔrɔ i ma labɛn a baara ma nɔgɔn mais ala barika la an sera k'u kunbɛn ka ɲa donc siyɔrɔ d'u ma balo d'u ma donc a bɛ se ka kɛ mɔgɔ nata tɛ fa mɔgɔ minnu don bɔla k'u ka fɛn bɛɛ de to so bara u foyi ma na dɔw yɛrɛ fini min b'u kan n'u dɔrɔn de b'o sera ka boli ka don koro donc yɔrɔ mɔgɔ min y'a ka fɛn bɛɛ a y'a ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ to so ka boli ka don jamana wɛrɛ la yɔrɔ a ma nɔgɔn donc i mana tigi dɛmɛ cogo cogo i tɛ se ka dɛmɛ i n'a fɔ a b'a fɛ a ka dɛmɛ cogo min na mais comme dɛmɛ bɛ ka na dɔɔni dɔɔni an hakili la kɔni yanni san bɛ ban alhamdulillah u bɛ se k'a fɔ ko alhamdulillah parce que dɛmɛ i mana mɔgɔ dɛmɛ cogo cogo i tɛ se ka a dɛmɛ kudayi don dɔ la kɔni fo a tigi ka se ka wuli ka jɔ a yɛrɛ ye ka se ka baara dɔ kɛ a yɛrɛ ye pour que k'a yɛrɛ ta ka yɛrɛ balo i n'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ bɛ ka u débrouiller k'u yɛrɛ balo cogo min na. Yalima mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ni kibaruya bɛɛ fɛ k'u ka lahala jɔnjɔn bɛ bolo ɲuman kan wa. Ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'u bɛ lahala min kɔnɔ k'a bɛ bolo ɲuman kan wa. Wala a bɛ bolo ɲuman kan parce que
ama faye de an kun bɛ kɛnɛ kan an y'a ye fana min bɛ ka kɛ bibi na kɔni basi foyi t'u la vraiment o ni korokaw bɛɛ ye kelen parce que avant que nin kelen ninnu ka daminɛ jamana fila mɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn siratama donc o de y'a ko nɔgɔya donc mɔgɔ caman bɛ yen korokaw yɛrɛ y'u ladon caman bɛ korokaw yɛrɛ de ka so kɔnɔ donc o ɲɔgɔnna a dafɛ jamana ninnu na a ka gɛlɛn ko ɲɔgɔnna ye dɔw y'u ka siw dɔw y'u ka suyɔrɔ c'est à dire i n'a fɔ u ka so yɛrɛ u ye so tila olu ni réfugié ninnu cɛ caman an y'a caman ye donc vraiment an bɛ se ka fɔ bi na alhamdulillah baasi foyi t'u la. jamakulu in a ka ca dɛ. A ka ca kɔni. A bɛ se jamakulu hakɛ joli ma jatebaw la. Ne ka jate la a bɛ mɔgɔ minnu nana conseil na u bɛ mɔgɔ ba 20 bɔ a bɛ mɔgɔ ba 20 bɔ. O nana fara dɔwɛrɛw kan ye. Wa u nana fara dɔwɛrɛw kan. An hakili la fana n'a ko continuer ta mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka far'u kan. An ka laɲini t'o ye mais an b'a ala deli ala ka jisuma ka fura ye sinon a ma nɔgɔn. Kalanta hukumu kɔnɔna na Kidali lakɔli karamɔgɔw ka koɲɛw gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ saraw ma sɔrɔ hali ka sɔrɔ u yɛrɛ ŋaniya kun don ka segin o ka lafasaratɔ ma wele ko FENAREC ɲɛmɔgɔba Abdulaye Salam Mayiga ale y'a ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin nin baara ninnu ma an k'a ka ɲɛfɔli lamɛn nin kumakanw na. An dusukun tɔɔrɔlen don ka da mun kan faso kun ye baara dɔ kɛ jamana kun ye baara dɔ kɛ n'a bɛ fɔ ko enrôlement o enrôlement in na majɛ dɔw sɔrɔla la sabula maa dɔw u ka récépissé b'u bolo mais a fɔra k'u tɛ sara bon pour que ka se ka o réparer ko o latilen donc hali bi o ye temps ta anw taara o kunu anw ye ɲininkali kɛ walasa an ka kibaruya sɔrɔ a la an nana sɔrɔ hali baaraw yɛrɛ ma daminɛ mɔgɔw de dun don denbayatigiw de don hali bi u ka kow ma ɲɛnabɔ an dun bi k'an labɛn ka taa Kidali est ce que maa bɛ se k'a fɔ k'i bi voyager i ka famille kɔ k'a ma sɔrɔ wari t'i bolo anw o gɛlɛya de bɛ anw kan vraiment o gɛlɛya de bɛ anw kan an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na o kɔfɛ lamɔ min bɛ kɛ so kɔnɔna na o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn ani kɛnɛya sabatili la an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko nin ye taabolo ɲuman ye min ni mɔgɔw ɲɛ pannen don a ko kunna kosɛbɛ ka sɔrɔ a jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka kalanfa Dr Musa Sise ale ka ɲɛfɔli lajɛ nin jaw la. Sokɔnɔ ladamu an bɛ se k'a faamuya ni den jigodon kɛnɛ munna den jigodon kɛnɛ parce que maaya yɛrɛ bɛ daminɛ du de kɔnɔ donc du kɔnɔ ladamu a ka bon kosɛbɛ adamaden ka maaya la ni an ko du kɔnɔ mara de bɛ adamaden kɛ maa ye mara yɛrɛ ye maaya de parce que ni mara tɛ yen adamaden ni bagan bɛɛ kɛra kelen adamaden bɛ bange waati min na ani bagan danfara ka t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka mara de bɛ adamaden bɔ baganya la k'i kɛ mɔgɔ ye o mɔgɔya o de b'a to i bɛ hadamadenya ɲɛnamaya kɛ hɛrɛ ani baden na nka ni o mara o jɛra gɛlɛyaba bɛ don a la ni an y'o du kɔnɔ mara ta ni mara ɲɛna du kɔnɔ du bɛɛ mara ɲɛna sigida bɛ diya jamana bɛ diya bɛn bɛ don mara yɛrɛ ye mun ye ne ka jate la k'a fɔ den ɲɛna nin ka ɲi nin man ɲi kana nin kɛ kɔlɔsili o tɛ taa kɔlɔsili kɔ o du kɔnɔ mara n'an y'a jateminɛ n'i ko du kɔnɔ mara i bɛ fa fɔ i bɛ ba fɔ duguba kɔnɔ yan fa ni ba ani den i b'o fɔ duguba kɔnɔ mais du wɛrɛw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko dubaw o du kɔnɔ olu ka ca an ka tomodaw la kosɛbɛ i b'a sɔrɔ mɔkɛ bɛ yen mamusow bɛ yen tɛnɛmusow bɛ yen o ye duba ye donc o cadrew tɛ kelen n'i ye mara ta o la i bɛ taa sɔrɔ muso de ka jɔda ka bɔ a la kosɛbɛ parce que den yɛrɛ bɛ na muso de bolo muso de bɛ jogo fɔlɔw don den na yan'a ka se duden tɔw ma donc o lamɔ sabanan na nafaba b'o lamɔ la parce que mara dɔw bɛ yen jogo dɔw bɛ yen n'i y'o don den na mɔgɔ la dennama fo ka sa a tɛ se ka bɔ a kɔnɔ bon mara dɔw bɛ yen ni den y'o jɛ a dennama hali n'a balikuyara hali n'a ko k'a b'o kɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye i b'a fɛ a ka hadamadenya kɔnɔ a bɛ se ka kɛ min y'o de fɔ bɛn ni kɛlɛya kɔnɔ a bɛ se ka kɛ cogo min na ni den na mɔna ni jogo ɲuman ye k'a fɔ tɔɲɔ man ɲi k'a fɔ suyani man ɲi k'a fɔ namara man ɲi k'a fɔ nin man ɲi nin man ɲi n'a y'o dabila kɛnɛ ma ani maa bɛ kɛlɛ wa
ni y'a ye kɛlɛ bɛ kɛ c'est que hakilintanya de bangera quelque fois maaya de tiɲɛna dɔ b'a fɛ ka dansago dɔ t'a la nka ni hakili dilanna ka ɲa k'a dɔn k'a fɔ nin ye ne k'a kɛ nin ye dɔ wɛrɛ k'a kɛ ne ni nin ka kan nin ni nin ka kan nin ni nin man kan n'o faamuya sɔrɔla n'i bɔra kɛnɛma a ka ca ala fɛ ka gasi tɛ sɔrɔ maa fɛ misali la den min bɛ yen n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko gɛlɛya b'a ni dudenw bɛɛ cɛ a tigilamɔgɔ hali n'a bɔra kɛnɛma ani kɛnɛmamɔgɔ i b'a sɔrɔ ani bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ jouer a ka maaya kan. Lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan jɛ ka baara don Andre Traoré Emmanuel Jara an b'a fɔ k'aw kana ɲinɛ ka an ka jaw like ni k'o partager walasa ka se ka jaw sɔrɔ bila waati yɛrɛ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na.